Aw beni sogoma, aw beni nyantuma. Amena nga klasi damine bi. Donc on mène une vidéo in kestane klasi ka damine ola. Aw ba don amse ka klasi in kechubi. OK? Netoko Dr. Cissé Ramata Sissoko. Tanti Ra. Kabo Atlanta, États-Unis. Amena kurmindi, mena nyefoye walsa aka se ka kalan kɛ ka ɲɛ ka se ka dɔnniya sɔrɔ o kɔnɔna na a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye aw kan ka na klasi kɔnɔ fɔlɔ o de ye la politique de présence. La présence est requise et est cruciale pour votre succès académique. Pour que ka se ka kalan sɔrɔ ka dɔnniya sɔrɔ kalan kɔnɔ i bɛ na klasi de kɔnɔ fɔlɔ n'i tɛ se ka na i bɛ na ni papier ou bien fɛn dɔ min b'a yira k'a fɔ i ma se ka na min kama. Nga coordonné o nga téléphone numéro ni nga email nya bla akwa classe kono pour que na mo bena ama fendo famu me se ka nya fo nyina obsa ke email yi obsa ke téléphone yi mbe WhatsApp kan mbe Telegram kan o numéro ba bulu. Honnêteté académique o kore ni mo be klanke ika nga ke jeya kono ika nga ke ladriya kono ika nga ke horonya kono. O kɔrɔ ye min ye mɔgɔ tɛ suɲɛni kɛ i tɛ nkalon tigɛ i tɛ ɲagami kɛ kalan na i tɛ mɔgɔ kopiye i tɛ fɛn kɛ min t'i yɛrɛ ka baara ye o b'a kɛ fasoden ɲuman ye fana parce que dɔnniya bɛ sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ jɛlenya la i b'an ka mɔgɔ wɛrɛ étudiant wɛrɛ ka papier ta k'a kɛ komi i ta don k'o sɛbɛn ni i tɛ se fɛn min na i b'i ɲininka ou bien i bɛ assistant o b'a ɲɛf'i ye mais i kan k'a dɔn fana ika jamana tabulo ye min ika jamana charia ni loi ye min do papier min y'a d'aw ma o ye les lois maliennes des droits et des devoirs, l'éducation, la formation, le travail, le logement, les loisirs, la santé, la protection sociale, l'alimentation et l'accès à l'eau constitue des droits reconnus. Mali sharia kono kalan yi ka hake di. Donc ne be kan aw kalami na sisan aw ka hake de bi kan di aw ma. Tout citoyen a droit à l'instruction. L'enseignement public est obligatoire, gratuit et laïque. L'enseignement privé est reconnu et s'exerce dans les conditions définies par la loi. Au koroye jamana kanga i kalan ka dɔnniya di ma o de la i bɛ nin klasi kɔnɔ bi loi min bɛ yen tuguni éducation kan a bɛ fɔ l'éducation est une priorité nationale jamana ɲɛmɔgɔw ko ani jamana sariya ko kalan ni dɔnniya dili aw ma jagoya de don jamana kan donc an bɛ kan ka min kɛ sisan jagoya don wa fɛn do fana min ka bon ni fɛn bɛɛ ye jamana kɔnɔna na o de la an ka kɛ klasi kɔnɔ bi k'aw kalan a ka di ne yɛrɛ ye parce que a bɛ dɔnniya min sɔrɔ o de bɛ se ka jamana jɔ a bɛ kalan kɛ école kɔnɔ école ye so de a ye article 3 la l'école est un établissement d'enseignement destiné à assurer la formation de l'apprenant o kɔrɔ ye so dɔ dilanna min aw bɛ na an b'a fɔ ma ko école a bɛ kalan k'a kɔnɔ mais école dan tɛ o so dɔrɔn ye parce que an ka cours kɔnɔ a bɛ na ye an bɛ kalan kɛ ferme na an bɛ kalan kɛ carré kɔnɔ walsa dɔnniya minnu an y'u ta théorie la classe kɔnɔ an ka to ko pratique kɛ foro la ou bien carré kɔnɔna na. Le droit d'aller à l'école s'exerce sans discrimination fondée sur le genre, le sexe, la race et la religion. O kɔrɔ ye de i bɛ kalan min kɛ i ye cɛ wa i ye muso ye wa i ye siya o siya ye o i ka i bɛ diinɛ o diinɛ kalan ye jagoya de i ka se k'a sɔrɔ ne b'aw kalan ne t'o lagɛ aw la ne tɛ siyaw lagɛ ne t'a lagɛ diinɛ min b'i bolo ne bɛ i kalan parce que i ye den ye min bɛ Mali kɔnɔna hali ni tɛ maliyɛn ye hali ni bɔra dugu wɛrɛ la n b'i kalan walasa ka dɔnniya d'i ma parce que n taara o de kama k'o d'i ma. Le système éducatif malien a pour finalité de former un citoyen patriote et bâtisseur d'une société démocratique, un acteur du développement profondément ancré dans sa culture et ouvert à la civilisation universelle, maîtrisant les savoir-faire populaires et apte
à intégrer les connaissances et compétences liées au progrès scientifique, technique et à la technologie moderne. Donc, ni ye Mali kalan kɛ ni amin kan ka cours min di ma a kan ka to i ka faamuyali kɛ min na hali ni taara dugu wɛrɛ la o faamuyali kelen de b'a to i ka se ka i yɛrɛ ta i yɛrɛ ye. Le système éducatif a pour objectif de faire acquérir à l'apprenant au niveau de chaque ordre d'enseignement des compétences lui permettant de s'insérer dans la vie active ou de poursuivre des études. Au kɔrɔ n'i ye nin kalan kɛ ka ban i ka se ka ko da baara dɔ kɛ i yɛrɛ ye ou bien i ka kalan dɔ kɛ c'est comme n'i bɛ fɛ ka master ni doctorat ninnu kɛ i bɛ se k'olu bɛɛ kɛ n'i ye nin kalan ban. Donc kalan kun ye i ka dɔnniya sɔrɔ k'i yɛrɛ nafa ou bien ka kalan kɛ ka se ka dɔnniya sɔrɔ ka dɔnniya wɛrɛ fara a kan sini. Maintenant, an bɛ kalan kɛ min fana na slide dɔ b'a jira k'a fɔ ko amener l'apprenant à analyser, apprécier et exploiter l'histoire de la culture du Mali. O kɔrɔ ye n'an bɛna nin kalan kɛ n bɛ don kumaw na k'a fɔ ɲɛna Mali an mɔkɛw tun b'a kɛ cogo di fɔlɔ la k'o comparer sisan na walasa ka se k'a dɔn a daminɛna yɔrɔ min fɛ ka se ka les caractéristiques principales de son organisation politique ka dɔn Mali politique baaraw bɛ kɛ cogo di social et économique. Mali yɛrɛ taabolo kabilaw bɛ sigi cogo di donc kalan tɛ dɔrɔn n bɛna aw dege sɛ mara la ou bien n b'aw dege yɔrɔ matarafali la environnement na mais n b'aw dege de diɲɛ taabolo yɛrɛ de la walasa aw ka se k'a faamuya walasa n'a tora yɔrɔ yɔrɔ dɔnniya min a b'a sɔrɔ ne ka kilasi kɔnɔ a dɔnniya ka se ka nafa ɲɔya a ka se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ wɛrɛw ye diɲɛ na. Asseoir chez l'apprenant par la pratique des méthodes actives donc méthode active ni participative o kɔrɔ ye n bɛna aw kalan cogo min ni y'aw dege sɛ mara la n t'a fɔ dɔrɔn kilasi kɔnɔ sɛ min bɛ taa n'u ye ferme yɛrɛ la a bɛ sɛ ye a bɛ dumuni d'a ma a b'a minɛ ou bien ni n bɛ kan k'aw dege yɔrɔ dilanni na ou bien n bɛ kan k'aw dege anatomie na n b'a yɔrɔ yira aw la k'a fɔ nin de ye cœur ye nin de ye poumon ye pour que aw bolo ka maga la aw yɛrɛ ka ye aw ka faamuya a kana kɛ kuma dɔrɔn komi n bɛ kan ka kuma min kɛ mais an ka se k'an bolo d'a kan aw yɛrɛ ka pratique aw ka se k'a faamuya. Entraîner l'apprenant à connaître et à pratiquer tant les prérogatives que les obligations d'un membre actif d'une société démocratique respectueuse de la paix et des droits fondamentaux de l'homme et du citoyen. O kɔrɔ ye de n kan k'aw kalan fana aw ka se k'a dɔn aw ka hakɛ ye min ye wa mɔgɔ tɔw fana ka hakɛ ye min ye a ka se k'u fila faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na. Rendre l'apprenant attentif et sensible aux valeurs de l'enseignement personnel. O kɔrɔ ye n'i kalanna i kan ka dɔnniya sɔrɔ min k'a dɔn kalan min kan ka ɲɛ e yɛrɛ ma fɔlɔ sanni i ka se tɔw ma kalan in kan ka mun de ɲɛ e yɛrɛ ye fɔlɔ. Et de la solidarité familiale et sociale. O kɔrɔ ye n'i ye kalan kɛ i ka du yɛrɛ kɔnɔ i ba n'i fa n'i ka kabila kan ka dɔn nin kalanna kalan bɛ jogo ɲuman dɔ de la min na hali i sigiɲɔgɔnw kan ka dɔn ale kalannen don parce que jogo ɲuman b'a la a bɛ mɔgɔ tɔw gasi sigi a bɛ mɔgɔ tɔw faamuya. Fournir à l'apprenant tout au long de la solidarité notamment dans les années terminales de chaque ordre ou type d'enseignement toute information apte à éclairer et à l'orienter sur des débouchés possibles dans la vie active. O kɔrɔ ye n'i ye nin kalan kɛ i kan k'a faamuya n bɛ se ka baara sugu jumɛn kɛ ni n tilala nin kalan na n bɛ se ka taa filière sugu jumɛn na ni n tilala nin na donc nin kalan kan ka fɛn ɲɛ min b'a to hali sini i kan k'a dɔn i bɛ na min kɛ. Maintenant min na min fana kɛ kilasi kɔnɔ tuguni o ye téléphone ye n tɛ fɛ aw ka téléphone utiliser ka taa textes ni fɛnw kɛ parce que n'a y'o kɛ o b'aw bali aw k'aw concentrer kilasi kan donc aw bɛ tablette ni ordinateur minnu utiliser kilasi kɔnɔ aw b'a kɛ dɔrɔn an min kan ka cours min kɛ k'o datugu n'o ye. Donc n ye nin video kɛ walasa aw minnu bɛna n ka cours ta aw k'a faamu n ka kilasi yɛrɛ règle ye min ye o ye fɔlɔ ye filanan kalan yɛrɛ bɛ kɛ mun de kama sabanan kalan kan ka nafa jumɛn se e ma i ka du ma ani ka kabila ma a laban ye min ye aw b'aw jija ka na kilasi kɔnɔ aw b'aw jija ka leçon ta n'i ma min faamu i bɛ ɲininkali kɛ kilasi kɔnɔ i bɛ n téléphone ou bien i bɛ email ci k'a fɔ bon madame ma nin yɔrɔnin faamuya n kɔni bi yan kɛ e de dɛmɛ walasa i ka se ka dɔnniya sɔrɔ n'i ma fɛn o fɛn faamu kana maloya kana siran kilasi kɔnɔ kana siran k'i bolo kɔrɔta hali n'i bɛ siran i bɛ se ka sɛbɛn papier dɔ kan dɔrɔn ka di n ka assistant ma k'a fɔ k'a di yan n'a y'a di yan n bɛ se ka question répondre question fana i bɛ fɛ k'a poser i bɛ se k'a poser ka ɲininkali kɛ walasa i ka faamuyali kɛ n'i bɛ fɛ ka fɛn fɔ tubabukan na ou bien bamanankan na o ni kan min ka di i b'a fɔ o la ni ne y'a faamu dɔrɔn a banna a ma se k'an ka kuma fɔ tubabukan na n'i tɛ min faamu tubabukan na i b'a fɔ kan na min ka di hali ni filakan ou bien kan wɛrɛ don ni n t'a mɛn n bɛ dɔ ɲini n b'a fɔ a kɔrɔ ye di a tigi b'a fɔ ɲɛna ou bien i b'a ɲagami kan wɛrɛ la an ka se ka ɲɔgɔn faamu komi n y'a fɔ ne tɔgɔ ko docteur Sise Aramata Sisoko ne yɛrɛ bɛna nin cours da anw ma donc n ye nin kɛ walasa san'aw ka kilasi yɛrɛ ta aw bɛ nin video lajɛ k'a lajɛ n ka kilasi bɛ kɛ cogo min kalan yɛrɛ kun ye min ye dɔnniya bɛ kɛ cogo di ka leçon ta ka na kilasi kɔnɔ ka se ka cahier fila ta cahier théorique ani cahier pratique o fila ani biki ani crayon
o kɛ k'an bɛn kilasi kɔnɔ